An balimaw ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ. Bi dɔgɔkun in na Asimi ka videomaniw ani denmisɛn buruburuninw u taara mankan ci ambasadi la ambasadi Algérie lasigidenso da la ambasadi la Dawudabuku. O ma k'a la baasi ye. An ka service secret mɔgɔw gouvernement en exil ka service secret n'o ye an ka cɛden minnu bɛ dogodogo la ka jateminɛw kɛ. O cakɛda min b'an bolo u nan'a ye k'a fɔ ko Marɔku lasigidenso mɔgɔw olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ nin denmisɛn murumuru ninnu cɛma ka mankan ci Algérie ambassade da la ka taa ni Marɔku drapeau ye. O ye min ye ko ɲuman tɛ. Diplomatie sira fɛ kojuguba don. Asimi bɛ ka gɛlɛya dɔ ɲini ka ɲɛsin Mali ma. Ale kɔni bɛ gɛlɛya de nɔfɛ dɔrɔn ka ɲɛsin Mali ma. Ɲinɛ ka kɛ ale kɔ a bɛ fanga la mun na? Daduru jumɛn b'a bolo ka to fanga la? A sugantira wa? A nana cogo di? A ka fanga sigilen bɛ sariya jumɛn kan? A t'a fɛ o kuma ka fɔ. Tuma bɛɛ a bɛ gɛlɛya de ɲini ka se jamanadenw ma. Nin min filɛ nin ye, nin ye kojuguba ye diplomatie sira fɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana min lasigidenso b'aw fɛ, e ka taa jamana wɛrɛ lasigidenso maaw ta ka taa mankan ci o yen lasigidenso da la. Jamana fila minnu n'u bɛ ɲɔgɔn na. O ye kojuguba ye. A bɛ se ka wolo balawu b'a la. An ɲɛ b'a la kabi wagati nata in na, wagati tɛmɛnen na. Magɛrɛli dɔ bɛ nale Marɔku gouvernement ani jamakulu dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ balawu laɲiniw kɛ diɲɛ kɔnɔ. U ka nafa b'a la. Olu ni Asimi Goyita ka fanga jugu mɔgɔw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Nin fɛn in filɛ nin ye kojuguba don. Marɔku ka bonya tɛ nin na ka fara fanga jugu kan. Fanga min bɛ malidenw kunna binkɛnɛjɛni fanga ka fara o kan ka malidenw jalanto. Marɔku kan ka fara anw de kan k'a baara kɛ. Binkɛnɛjɛni fanga bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na, jɛmu fanga bɛ se ka na cogo min na, fanga min bɛ jamanadenw sago la. Ni Marɔku ye jɛɲɔgɔnya kɛ ani faama karabali ninnu cɛ, Marɔku ma jɛɲɔgɔnya kɛ ni Mali ye. A ma jɛɲɔgɔnya kɛ ni malidenw ye. A ye jɛɲɔgɔnya kɛ ni bingalibagaw de ye minnu binna Mali kan ka bin Mali fanga kan k'an daraki ka minɛ jamanadenw na. Hali bi an b'a fɛ gouvernement min bɛ jamana kɔ kan, tungafɛ gouvernement en exil, an b'a fɛ an ka baara kɛ ani sigiɲɔgɔn jamana bɛɛ ye. Bɛɛ ni kelenya bɛ se ka na cogo di an ka sigida in na. Baaraɲɔgɔn min bɛ yen ani Algérie cɛ, an b'a fɛ baaraɲɔgɔnya in ka to sen na, sinjiya in ninnu ka to sen na. Mali filɛ nin ye, Mali furadama, Mali mana sen don Algérie ni Marɔku ka gɛlɛya la, mankan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Mali y'a sen don a la, o ye sigikafɔ de ye. An hakili b'a la Modibo Keyita, a ye sigikafɔ ko nin ko a tile la, a ye sigikafɔ kɛ nin ko la Bamakɔ. A ɲɛ sɔrɔ a la. A ma sɔn k'a sen don ninnu ka kɛlɛ la. Asimi Goyita bɛ k'a sen don ninnu ka kɛlɛ la ka dɔ kɛlɛ ka di dɔ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, Mali furadama
jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ jamana tɔni min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u ma se k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ an bɛ ka an cɛsiri olu k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ o jamana tɔni min bɛ farafinna Sahara occidental b'o la n'o ye Sahara tilebiyanfan ye Sahara occidental nin ye jamana ye Mali ye min ka jamana yɛlɛma hɔrɔnya lakodɔn o sira in kan ani Alizeri ka faamuya ye kelen ye kuma bɛɛ nka bi Asimi Goyita bɛ ka muruti ka Mali danbe bɔ a la an b'o danbe sira min kan jamana o i ka dɔgɔ i ka kunba o i ni yɛlɛma hɔrɔnya ka kan ni an b'o wale min kan Asimi b'a fɛ ka o bɔ sen na a yɛrɛ ka nafa kosɔn ka d'a kan dɔrɔn ale ni Marɔku ka di Marɔku bɛ ka a ka mara boli Sahara occidental kan a t'a fɛ k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ Espagne ye Sahara ka yɛlɛma hɔrɔnya di a ma Marɔku y'a minɛ a la o tɛ Mali danbe ye Mali furadama an b'a fɛ de farafin jamana bɛɛ k'i ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ a tɔ ye jamana damadɔni min ye an bɛ dɛmɛ kɛ olu k'u ta sɔrɔ nka Asimi Goyita a bɛ ka fara Marɔku kan ka o laɲini min bɛ Mali bolo o taasira min bɛ Mali bolo k'o dana tiɲɛ Mali furadama Mali jɛra n'a ye jamana bɛɛ dancɛ ka bonya Alizeri fɛnɛ ka laɲini y'o ye Mali furadama jamana minnu n'u y'an sigiɲɔgɔn jamana fɔlɔ ye jamana minnu b'an lamini an n'olu de ka jɛɲɔgɔnya fanga ka bon fɔlɔ ka sɔrɔ ka se jamana wɛrɛw ma Mali tɛna kɛ sɛbɛ ye k'a suma bɛ taa yɔrɔ jan ka sɔrɔ a sigiɲɔgɔnw m'a nafa sɔrɔ Alizeri y'an sigiɲɔgɔn jamana ye jamana min b'an lamini an n'olu ka jɛɲɔgɔnya an tɛ se ka jɛɲɔgɔnya wɛrɛ minɛ o juguya la wale ninnu kɔfɛ hali bi an b'a ɲini jamanadenw fɛ gɛlɛya min bɛ Mali ni Alizeri cɛ ni Asimi Goyita nana ni gɛlɛya in ye an b'a ɲini malidenw fɛ aw ka hakili sigi aw kana Asimi ka mɔgɔw mana u ka kuma minnu bɛ yen nɔ balawu kuma minnu b'u da aw kana lamɛn aw ka hakili sigi gouvernement bɛ jamana kɔfɛ an bɛ ka baara kɛ cogo di Mali ni Alizeri faamuya bɛ se ka na jɛɲɔgɔnya minnu b'an cɛ lakana sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sira wɛrɛw kan kalanko b'o la taa ni ka segin b'o la sɔrɔko b'o la o jɛɲɔgɔnya ninnu bɛ se ka sabati cogo min an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ wagati tɛmɛnen na bɛnkan min b'an ni surakaw cɛ fadenya kosɔn Marɔku y'a ɲini ka bɛnkan in k'a sen d'a kan ka d'a kan dɔrɔn bɛnkan in bɛ ka waleya a laɲini bɛ ka kɛ Alizeri o tɛ ko sabatilen